Mali sumaw ko ulu kontina bo Mali dafe ko kata ulu fere yoro wɛrɛ kɔnna. Mali kamiyamba bolla ulu kɔni kun be kile duru kɔni barabla kɔnna. Ayiwa buguni fanfɛ a yirala ka fɔ ko sanubola zone dɔw kɔni minɛra. Am dalay ko mi ye foire kɛ yɔrɔ dɔ ye ko ye mɔgɔw ka minan bɛɛ lajɛlen kɔni jenina tasuma kasara kɔni fɛ. Burkina a yirala ka fɔ ko ni kɔni ka lasigiden dɔ kɔni be yen nɔ ko ale gɛnna ka bɔ o dugu kɔni kɔnɔna la. An balimaw aw bisimila ye an ka don kibaru kɛnɛ kan. An bɛna da don ni kibaru ninnu kɔnɔna kulu ɲɛfɔw ye. Ayiwa kibaru minnu sera ma ulu yɛrɛ na ka fɔ ko juma do mi kun ye décembre kalo tile 23 ye a yirala ka fɔ ko Mali sumaw ko ulu kɔni tɛna bɔ ko ka taa feere Mali kɔni kɔ kan. Ayiwa ministre min sigilen kɔni bɛ balo kɔni bayɛlɛmali kan ni an b'a fɔ ma ministre des industries et commerce ale kɔni ye sɛbɛn bɔ. Ayiwa a ka sɛbɛn kɔnɔna la a yira ka fɔ ko ka daminɛ ni don kofɔli la fo ka taa bila donna nata la ko min ye Mali sumaw kɔni ye ko olu kɔni tɛna bɔ Mali dafɛ ko ka taa feere yɔrɔ wɛrɛ kɔni na. Ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya kaba malo ɲɔ ale ni turuto n'o kɔni ye baganw ka dumuni ye ko olu tɛ labɔ an ka jamana kɔnɔ ko ka taa feere sabula ko an bɛ wagati min na ko bi ko gɛlɛya bɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔni na. Ayiwa hakilina jiginna ko kabini Ukraine ni Russie kɔni ka kɛlɛ kɔnɔ hukumu kɔnɔna la ko ni balo ninnu kɔni gɛlɛyalen don kosɛbɛ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔni na. O de kama ko Mali yɛrɛ dɔrɔn kɔni tɛ ko n'an y'a ta ka lajɛ ko Mali kɛrɛfɛ dugu caman kɔni bɛ yen ani yɔrɔ caman ko olu kɔni ye balili kɛ ko u ka sumaw ka bɔ u ka jamana dafɛ ko ka taa feere yɔrɔ wɛrɛ ko o de kun na Mali fana bɛ ka ni sariya kura ninnu sigi sen kan walasa maliyɛnw kɔni dala kana dɛsɛ u ka suman sɛnɛlenw kɔni na. Ayiwa ko ni jateminɛw kɔni kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko Mali yɛrɛ malo kɔni sɛnɛlen ɲina ko o kɔni bɛ tɔni miliyɔn 3 kɔni bɔ o de kun na min ye gouvernement ani kɛrɛnkɛrɛnnenya ministre min sigilen bɛ balo kɔni bayɛlɛmali kɔni kan ale kɔni ka kuma kɔnɔna la ko an ka sumaw kɔni tɛna bɔ an ka jamana kɔnɔ. Ayiwa o senfɛ min ye doyen kɔni ka ɲɛmɔgɔ ye olu fana ye sɛbɛn bɔ ka yira ka fɔ ko min ye Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen ya ko u b'u tɔw ladɔnniya ka yira ka fɔ ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ wa u ka baara wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sen kan ministre ka kuma ye n'o o de ye ka fɔ ko an ka balo kɔni tɛ bɔ ko k'o kumakan ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bato walasa an ka balo kana bɔ ko u bɛɛ ka to Mali la wa u bɛ feere Mali le kɔni kɔnɔna la sabula an bɛɛ lajɛlen b'a kalama ko sanko balo ko gɛlɛya yɛrɛ kɔni kun bɛ Mali la min yɛrɛ kɔni kun ye ɲɔw kɔni bɔrɔw ye maa dɔw y'a san fo 1000 dɔw yɛrɛ y'a san fo 8000 kɔnɔna la ko o de hukumu na ko ɲinan kɔni ko balo kɔni tɛna bɔ walasa maliyɛnden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka balo sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na ka dun. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ Buguni mara la ko sanubɔla zone dɔw kɔni minɛra yen nɔ. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira ka fɔ min kun ye juma dɔ ye décembre kalo tile 23 kɔnɔna la ko eaux et forêts kɔni ka ɲɛmɔgɔw ye maa dɔw kɔni bila ka taa bɔɲɛlila ye yɔrɔ kofɔlen na ani ministre min sigilen bɛ dugukolo ko kunna ko ale fana ka ciden kɔni kun bɛ nin kɛnɛ kan. Ayiwa olu ka sɛgɛsɛgɛli ninnu kɔni hukumu kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko sanubɔyɔrɔ dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko o sanubɔyɔrɔ in dayɛlɛnna nka a ma dayɛlɛ ni sariya kɔni kɔnɔna ye ni an b'a fɔ o ma illégal ko a bɛ illégal kɔni na o hukumu kɔnɔna na ni makofɔlen ninnu kɔni sera yen nka olu sera olu y'a yira k'a fɔ ko maa dɔw kɔni kun bɛ sanubɔ la olu yɛrɛ dɔw kɔni kun bɛna boli ko o bɔlen bɛ maa 4 kɔni fɛ ni u bɛɛ lajɛlen kɔni ye siniwa ye sabula o sɛbɛn de kɔni kun b'u bolo. Ayiwa u ka sɛgɛsɛgɛli ninnu kɔni hukumu na a yirala k'a fɔ ko ni makofɔlen ninnu kɔni ye yen kɛ u dagayɔrɔ ye ko kabini wagati jan. Ayiwa hakilina jiginna an b'a yirala k'a fɔ nin yɔrɔ in yɛrɛ tɛ yɔrɔ wɛrɛ o de ye k'a fɔ ko forêt classique dɔ bɛ Buguni fanfɛ ni a yɛrɛ bɛ Kekoro ni ani Buguni cɛla bɛ kilomɛtiri 200 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ ko min ye nin maa kofɔlen ninnu kɔni ye ko nin yɔrɔ kɔni k'u dagayɔrɔ ye k'o kɛ sanubɔyɔrɔ ye sanubɔyɔrɔ min yɛrɛ kɔni yamaruyalen tɛ. Ayiwa ko sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko u ka nin baara ninnu kɔni hukumu kɔni min ye nin yɔrɔ kofɔlen in kɔni dugukolo ye ko a bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka tiɲɛ ko ka sababu kɛ u ka baara kojugu ninnu fɛ. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko min ye an ka eaux et forêts ko n'u ma wuli k'u jɔ ko don n'a nata an ka jamana kɔni forêt classique caman kɔni bɛna tiɲɛ fo ka sababu kɛ ni sanubɔla ninnu ka baara kojugu ye sabula yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ ko olu kɛnɛkɛnɛyalen tɛ k'a fɔ ko sanu ka bɔ yen nɔ nka min ye nin chinois ninnu kɔni ye ko olu ye nin kɛ k'a sɔrɔ yamaruya kɔni t'u bolo wa a kɛlen don ko a ma kɛ ni sariya yɛrɛ fana ye. An bɛ wagati min na ko bi ko nin makofɔlen ninnu kɔni nana Bamakɔ ko u bɛ finitigiw kɔni ka bolo kan. Ayiwa ni min bɔr'o la an kɔni n'o daw tulo kan an ka don nata don kibaru kɔni na. Hali bi an ka don kibaru kɔnɔna la an bɛ wuli an bɛ se Burukina bew kɔni fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko olu kɔni ye ONU baarakɛla dɔ kɔni gɛn ka bɔ u ka jamana kɔni kan. Ayiwa kibaru min sera ma o koɲɛ la olu y'a yirala k'a fɔ ko juma tɛmɛnen min kun ye décembre kalo tile 23 ye ko Burukina transition maaw ko o kɔni ye ONU ka coordinatrice dɔ kɔni gɛn ka yira k'a fɔ ko ale man ka tɛ ka to Burukina ko ka sababu kɛ a ka kumakan dɔw kɔni ye. Ayiwa ni maa kofɔlen yɛrɛ bɛ baara kɛ ONU kɔni na
ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Barabara Mansi ye. Ayiwa min ye Burukina ministre min sigilen bɛ Burukina ale ni jamana tɔw kɔni ka kokan ko kunna ale ka ɲɛfɔliw senfɛ a y'a jira k'a fɔ ko ni makofɔlen kɔni ka gɛn ni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko a ye kumakan fila de fɔ ko kumakan fila kɔni bɛ kɔlɔlɔ lase Burukinabew kɔni ma sabula ko a bɛna maa minnu bɛ yen nɔ n'u kun ɲɛsinnen bɛ Burukina ma n'u bɛ fɛ ka na investissement kɔni kɛ Burukina jamana kɔnɔ ko a bɛna kɛ sababu ye ka olu kɔni gɛn ko diɲɛmaa tɔw kɔni bolo fana a bɛna Burukina kɔni tɔgɔ fana tiɲɛ o de kun na olu kɔni ko ni makofɔlen in man ka tɛ ka to Burukina ko a ka wuli joona a ka taa ka bɔ Burukina jamana kɔni kan ayiwa ko o kumakan ninnu kɔni tɛ dɔwɛrɛ ko Barabara Nansi ka kuma kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko ONU maa fɛn fɛn bɛ Burukina ko bɛɛ lajɛlen k'i ka minɛn ta k'u ka taa ka bɔ Burukina ko sabula ale ka yetaw kɔni na ko lakanabaliya ɲɔgɔn dalen don Burukina ye kosɛbɛ wa tuguni k'a tilara ka jira k'a fɔ Dibo ni ale yɛrɛ ye yɔrɔ ye ni lakanabaliya ɲɔgɔn ɲalen bɛ yen nɔ sabula min ye cɛ marifatigiw ye olu kɔni dagayɔrɔ kɔni ye wa u bannen don ka Burukina autorité mɔgɔw kɔni ka se yen a y'a jira k'a fɔ ko o yɔrɔ kofɔlen kɔni na ko ale bɛ se ka taa yen nɔ ko k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye ko o b'a jira k'a fɔ ko foyi tɛ nin yɔrɔ kofɔlen kɔni na o kumakan ninnu de senfɛ min ye Burukina ministre min sigilen bɛ Burukina ale ni jamana tɔw kɔni ka ko kunna ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni kumakan kɔni ma diya olu kɔni ka autorité ye o de kɛra sababu ye ni makofɔlen kɔni gɛnnen don ka bɔ Burukina wa a ka kuma kɔnɔna la ko a dannen tɛ ni makofɔlen kɛlɛ ma dɛ n'o ye Barabara Mansi ye ko nka ko ONU maa bɛɛ lajɛlen welelen don ka jira k'a fɔ ko u b'u kɛcogo dɔ Burukina u b'u kumacogo dɔ Burukina sabula u kana na olu ka jamana kɔni tɔgɔ tiɲɛ ko k'a di olu kɔni ma ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen an bɛ segin ka na Mali kɔni na a jira k'a fɔ ko Mali kamiyɔnba bolilaw kɔni bɛ baarabila kɔni na ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a jira k'a fɔ ko Mali kamiyɔnba bolila ko olu kɔni ye tile 5 kɔni baarabila kɔni daminɛ kabini wagati jan ayiwa o de hukumu na ni tile 5 baarabila in kɔni na ko a yɛrɛ kɛra kɔlɔlɔ ye ko ka ɲɛsin jamana kɔnɔ mɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Mali kɔni faaba ye n'o ye Bamakɔ ale n'a lamini ye a jira k'a fɔ ko station caman na tajiko kɔni gɛlɛyalen dɔn bɛ yen ko ka sababu kɛ ni makofɔlen ninnu kɔni ka baarabilaw ye wa min yɛrɛ kɔni ye kati kɔni pɔsu ye taamalaw caman y'a jira k'a fɔ ko u ni tɔɔrɔlen don kosɛbɛ ko sabula ko ni kamiyɔnba ninnu kɔni jɔjɔlen de bɛ u ɲɛ sira la sira yɛrɛ kɔni kun tɛ yen nɔ ni maa bɛ se ka bɔ ayiwa min ye ni kamiyɔnba bolila ninnu ye olu kɔni bɔra sa ka lase dɔ kɛ bɔlɔlɔw sanfɛ kunnafonidiyɔrɔ dɔw la u ka lase kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ka nin baarabila in kɔni tɛ dɔwɛrɛ ko de ye k'a fɔ ko olu kɔni ni tɔɔrɔlen don ko min ye sariya kɔni tɛ ka boli a bolicogo la ko ka ɲɛsin olu fan fɛ ko sabula olu jatelen tɛ u ka kuma kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko kabini wagati jan Mali gouvernement kɔni kun ye degré dɔ bɔ sɛbɛn in kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko olu kamiyɔn bolilaw kɔni bɛ boli daminɛ min ye su kɔni 22 heures ye ni ko ka taa bila o dugujɛjɛ kɔni 6 heures du matin la ko olu kɔni kun bɛ ka kamiyɔnba kɔni boli ka taa u ka ciw kɔni kɛ ko o kɔfɛ ko o heure ninnu kɔni nana changer ko olu kɔni bɛ baara daminɛ 0 heures ko ka taa kuncɛ 6 heures wa ko n'i sera Kati janni ka se Bamakɔ k'o ye kɔlɔlɔba ye olu kɔni bolo sabula 0 heures fo ka taa bila 6 heures la ko u caman bɛ tile 2 kɛ sira la Kati ale ni Bamakɔ cɛ k'o ye gɛlɛyaba ye min bɛ se olu ma ko wa fana ni an bɛɛ lajɛlen b'a kalama ni wagati in na lakanabaliya kɔni ɲɔgɔn jalen don Bamakɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na ko olu yɛrɛ ka baarakɛmɔgɔ dɔw kɔni bɛ yen nɔ ko yɛrɛ tununa maa yɛrɛ to o kibaruya dɔ ko a bɛ wagati jan kɔni bɔ ko olu ye welewele sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa maaw k'olu dɛmɛ walasa olu tɔɲɔgɔn in bɛ se ka ye cogo min na ko nka ko a ma ye o de kun na olu kɔni wulilen don k'u jɔ ko min ye u ka heure ye u ka heure ka falen sabula olu kɔni tɛna jɔ ni nin ye ani fana ko min ye Mali kɔni péage ye ko olu bɛ wari caman kɔni sara ka sɔrɔ u ka sɔrɔ ma min bɔ o de kun na ko u wulilen don k'u jɔ ko n'olu ka laɲiniw kɔni ma sabati olu kɔni tɛna ni baara kɔni bila kɔni dabila wa o hukumu kɛlen an bɛ jira k'a fɔ ko u ka kuma kɔni lamɛnna nin sen sabula min ye polisi directeur ye ale kɔni ye sɛbɛn bɔ k'a jira k'a fɔ ko kamiyɔn bolilaw ko u bɛna baara kɔni daminɛ min ye nɛgɛ kanɲɛ 23 kɔnɔna ye an ka jamana kɔnɔ don n'a nata la wa fana min ye nin kamiyɔn bolila ninnu ye u ka kuma kɔnɔna na tuguni n'olu kɔni kun ye baara daminɛ 0 heures ko polisiw kɔni b'olu sɛgɛn papier sɛgɛsɛgɛ la ko olu bɛ se ka musaka caman kɔni di polisiw ma i ka papier dafalen don wa walima a dafalen tɛ ko olu bɛ wari kɔni sara polisiw ye ko o fana ye tɔɲɔ ye ko min ɲɛsinnen don olu kɔni ma ko fɛɛrɛ ka ɲini nin bɛɛ lajɛlen na sinon olu kɔni tɛ baara kɔni daminɛ ayiwa kibaruya kuncɛla an b'a jira la k'a fɔ ko Bamakɔ farikɛyɔrɔ dɔ kɔni na ko tasuma kasara ye yen mɔgɔw kɔni sɔrɔ ni a kɛra dusukasikoba ye an ka jamana kɔni kɔnɔna la ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a jira la k'a fɔ ko karisu ka dugujɛ tɛnɛ la décembre kalo tile 26 kɔnɔna la
ko mi ye Amdalaye Ase ni ale ye Bamakɔ kin dɔ ye ko foire kɛyɔrɔ dɔ kɔni bɛ yen ni jagokɛlaw kɔni bɛ taa u ka feerefɛnw feere sɔngɔ nɔgɔ duman kɔni na walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ta sɔrɔ o cogoya min na ko o yɔrɔ feerekɛyɔrɔ la a yirala k'a fɔ ko tasuma kasira dɔ kɔni ye yen mɔgɔw sɔrɔ k'u bololaminɛn bɛɛ lajɛlen kɔni jeni ayiwa nin kɔni ko kɛra dusukasiko ye sabula maa yɛrɛ t'a dɔn ko ni tasuma in kɔni sababu bɔra yɔrɔ min nka feerekɛlaw yɛrɛ kɔni ka kuma la olu kɔni dusu kasilen don kosɛbɛ sabula ko tasuma in donna min ye 4 heures du matin ci bilala olu ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni sera nin yɔrɔ kofɔlen in kɔni kan nka u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni jenina maa si tɛ yen nɔ min ka minɛn sera ka ta ka bɔ tasuma in na ko a bɛɛ lajɛlen kɔni jenina maa dɔw yɛrɛ bɛ kasi la sabula u ye wari min don ni minɛn ninnu na ko n'a fɔra tasuma kɔni nana o ko bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛ ko olu kɔni b'a di Ala ma nka u kɛlen don ka wele bila min ye jamana kɔni ɲɛmɔgɔw ye k'u ka fɛɛrɛ kɛ k'u kɔfilɛ olu la sabula olu ka musaka bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛna ni tasuma kasara in kɔni na sabula dɔw ka kuma kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko u ye wari min don u ka musaka la olu yɛrɛ tɛ se k'a da fɔ dɔw y'a yira k'a fɔ ko olu ka jagokun na u ye wari min kɔni don a la ko olu tɛ se k'a da fɔ nka dɔw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu ka jago fɛn in kɔni na olu ye wari min don a la k'a bɛ taa miliyɔn 16 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔni na o de kun na nin bɛɛ lajɛlen kɔni faralen don ɲɔgɔn kan k'u bɛ wele bila min ye an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye u ka fɛɛrɛ kɛ u k'u kɔfilɛ olu la walasa olu bɛ se ka bɔ ni dusukasiko in kɔni na cogoya min na ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bidon kibaru ye k'a da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛɛ kɛ an ka baro da wɛrɛ la